Bintu. E kun ye ne wele dɛ o ka di ma mun de kɛra ne kun ye wele parce que don ka kuma na ne ko mina hakili jagaw ne yɛrɛ hakilina ɲuman sɔrɔ cɛkɔrɔba ka na ka wele ne bɛ se ka taa cɛlasigi la cogoya min na mais e y'o teliya cogoya dɔ la dɛ o ma mun de kɛra ayi foyi ma kɛ kana jɔrɔ yɛrɛ ok a diyara n ye n bɛna cɛkɔrɔba wele k'a f'a ɲɛna n y'a dɔn ni terikɛ bɔra nin kalama a kuma bɛ sɔn ka caya dɛ awɔ parce que a ka teliya ko bɛna kɛ cogoya dɔ la ten ale kelen don ka bala e la cogoya min na o don yɛrɛ a ne bɛnna da la ni e ka ko cɛ bɔr'e nɔfɛ n'o kuma f'a ɲɛna n'i bɛ jateminɛ kɛ a nana ni sansi dɔ ye ne ma fɛn faamu a la dɛ est-ce que nin bɛ e k'o gansan na ten awɔ a ma fɛn fɛn ɲɛna a ma foyi fɔ ne na est-ce que ne bɛ kɔɲɔ kɛ ne ma ɲɔgɔn ye e terikɛ e ni Satu ma ɲɔgɔn ye an ɲɔgɔn ye mais an ma kuma furuko kan de ayiwa n y'a faamuya ni n terikɛ ye ɲɔgɔn ye n b'a ɲɛfɔ a ɲɛna i tɛ sigi an ka te dɔɔnin sunɔgɔ bɛ tɛmɛ dɔɔnin min bɛ fɛ ka taa n da de ok problème t'a la i bɛ se ka t'i da o t'i da i ka t'i lafiya i y'a mɛn vraiment nin diyara n ye kojugu baasi tɛ awɔ ne bɛ fɛ ka kuma dɔ fɔ e ye n b'a dɔn e b'a faamu n b'a faamuya kɛrɛfɛ yɔrɔ ne bɛ se ka muso ta sisan fo k'a ɲɛ kɛ i sera muso furu ye dɛ i bɛ se k'a ta an yɛrɛ ka yɔrɔ la yen e ka kɔrɔ ni minnu ye olu bɛɛ ye muso ta a dɔw den kelen b'u bolo dɔw fila b'u bolo dɔw yɛrɛ muso kɔrɔma don i sera muso furu ye sa i bɛ se k'a ta n y'a faamu ok baasi t'a la mais o yɔrɔ i n'a fɔ par exemple yɔrɔ muso kɔni muso man ka kɔrɔ a cɛ ma ayi ko don kuma to yen i bɛ muso ta maa ye mun ka kɔrɔ n'i ye mobili bɛ se ka bonya sɔfɛri ma cogo di ayi kɔni a kuma ka ca mobili mana bonya cogo mo sɔfɛri b'a kunkolo ka taa n'a ye o ye tiɲɛ muso ko fana ni cɛ ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ k'i cogoya la misali la sisan n bɛ ka misali de di i n'a fɔ ne dɔgɔmuso min bɛ yen i b'a dɔn o ka kɔrɔ ni e ye bon n'a y'a sɔrɔ o ka kow ma ɲɛnabɔ e kun bɛ se k'o ta o m'o ta kɛ wala muso tɛ bonya mɔgɔ ma non muso mana kɛ mɔgɔkɔrɔba ye cogo cogo ni cɛ kɛra denmisɛnnin a bɛ se k'a ta foyi t'a la se k'a ta grand frère n y'a fɔ i ka kuma a diyara n ye n'Ala sɔnna ma n'a ko tɔ kɛra cogo min na i bɛ bɔ a kalama wa n dalen b'o la ne b'a dɔn e ka ko foyi tɛ yen ko mun bɛ fɔ ne kɔ parce que e b'anw baara kuma bɛɛ n'Ala sɔnna nka e y'an ka mɔgɔ ye o n t'a la grand frère n y'a faamu Unplay. Bintu. Tapi, ma grand sœur kuma bila la sa fo Bintu. Awɔ. Grand sœur kuma bila la fɔlɔ. Ka d'a kan ni grand sœur fɔlɔ ma bila, a bɛna kɛ ne ka ɲɛkumu kan. O donna kuma mun tɛmɛna an cɛ, e ma ne maa sɛbɛn minɛ. N ja wulilen kun don.
Donc on a fait parce que qu'on a donc comment faut avec nous. Ni fait la famille. Maman qui m'a nyonje. Et en drôle de maman pour les faux. Wangu te fulenge la famille. Tapi, ni mu fi. Ijo, so ni go fo nengena. Foi te ngono idilla kan nanu manu. Foi te ngono bi nyete mi so kaba. Ini ketena wa foi ro te ngono. Wa kumat na gengiri kada kan mun jawulle no do ngora ala makibina furu. Abi komi na fo so bietala. Na ga so do na odur la go bietu. On chabiti ke chuko. Tadi tigala chu. Komi na apeto. Hivi akan ne ke furu. Ya fam. Nti dora foi no to. Tapi, ni mamba furu mago. Família. Barsa kadaka ni shiga ko ni shi. Nene ebina kamina furu ke nyongo sisa. Mumina fonema. Unu msoro bate mirre. Ma koro kasola me ne ajibe tani. Comme sur la vie, il doit nous faire ma vie. Tapi adlage, il ne te peut que nous remet. Miga funyana kadaukan. Morobina mufo. Bien sûr. Moko tout ça, ni moko kuma la me. Che, itse ka fente mangere. Ne ka fente moko la ko ndoko ngafuru furu di. No furu kele kera o moko kelo nde bikela ka tu sisa. Anyana do ka domba ko ka dimi ke. Ne ka satifo la e ka sondo. Ni mana bya ka ba. O ya bani. Ba ni de na furu do ma. Ni eni moko na furu na ma. Aji ko into ino ka ko shibe ta no shibe ta no. Bere ni chesa ne moko pe ube. O boya gilawan. Ni e sona doro ko ni ke. Ne de bi devi kana ta furu do ma ko. Chapi. Atenya. An fatenya sa. E mo mi o. Itu. Itu e ka famna. Atenya ti fosa. Ni ro fo kamele mo de. Ibe kana sanga yakilla sa. Wallahi inte gi se. Mi deli. Chapi. Ibe kana nyogriya. Kani ambe ba nyongro. Ni famille. Yami. Ni famsa. E famu. E me muli bi no mo e bani yere be ka e furo ka e. Ko mo ko ko. Ha? Ni war ko ko daga ba. E se dai ka sombro. Semeni kile ko be be ka ban. Bi yere man fi. An sumo fo te ne be mo so duro ne mo so duro de so kan. Abe. Ni klala. Ibe bulo na zubem. Ha.
Bintu. Mun b'i la? Ne yɛrɛ nana sigi n ye foli yɛrɛ kɛ i tɛ ka laminɛ o ma mun b'i la? N'i man kɛnɛ an tɛ taa dɔgɔtɔrɔso la. An ma deli k'i ye tan dɛ. I ka cɛ ka ko tɛ wa? Ne ka cɛ jɔ. Sapi. Sapi a ye mun kɛ? Ne ni Sapi bɔra ɲɔgɔn na sisan. Ne bɔra Sapi ninnu bara sisan ne n'a ye kuma fila fɔ. Sapi donna ne na f'a ka ne furu. Ka na waati jumɛn? Sisan sisan. A taara na ma mɛn. Fo ale ka ne furu. Ne ko a ma n ka ne tɛ furu ɲɔgɔn ma yɛrɛ. Kuma bɛ fɔ. Kuma caman tɛmɛna ne ni Sapi cɛ dɛ. O de ye tiɲɛ ye. Ne ni Sapi bɔra Sapi ninnu ka da la. A yɛrɛ ko ne ma ko ale bɛ se ka muso furu. F'a ye exemple ta e yɛrɛ kan yɛrɛ. A ko ne ale ka kɔrɔ ni muso min ye ko est-ce que ale bɛ se k'o ta wa? Ne y'a fɔ a ɲɛna ne ko mobili tɛ bonya chauffeur ma. Jaa Sapi bɛ nin bɛɛ la. Ale hakili bɛ de la. O ma e bɛ fɛ an k'o kɛ cogo di sisan? N kɔrɔkɛ ne yɛrɛ kunkolo bɛ ɲagaminen don. Ne bɛ tasa de fa donni na. A fɛn ŋanama k'a sigi ne kun cɛ la. Ka taama n'a ye. O ma a kɛra cogo di? O ma a ka ko bɛ ka don i kunkolo la wa? N dabali de banna. Dabaliba de bɛ ka minɛ. Bintu. Ne kɔni ne tɛ se ka kuma wɛrɛ fɔ nin na dɛ. E de bɔra ka jaabi di ne ma a ma mɛn. I ko ne k'a fɔ n terikɛ ɲɛna k'i sɔnna ko ka na ni woro ye. E Bintu kelen de bɛ ka tila ka na ni nin kuma ye tuguni ka n'a sigi ne kɔrɔ. Ne b'a kɛ cogo di? Ayiwa ne kɔni tɛ se ka fɛn wɛrɛ fɔ. I yɛrɛ k'a jateminɛ. Wa ne tɛ n'i diyagoya k'i don fɛn na fɛn mun man di ye. I bɔra dɔ la an b'o sigi de la yan. Kɔrɔkɛ ne ma ne dɛmɛ jɔn ma ne dɛmɛ ni ko in? Bintu ne kɔni ka dɛmɛ ye mun ye o ye ne cɛ ta ka na yir'i la n ko n'a kɛra i ka suwa ye. O ye ne ka dɛmɛ ye. Mais e k'a fɔ n bɛ nin cɛ fɛ n bɛ fɛ ka furu nin ma ne tɛ se k'o fɔ dɛ. I yɛrɛ de b'a jateminɛ. Ninnu fila la ni mun diyar'i ye i ka to ka furu la ne bɛ na fɔlɔ.